بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباو بلد ليفو كا أول يمانو مليكونو أني مليكو كا مناكي بارو بارلا مناكي لحلا ولا نباو فو دانتي فولي منا إسلامي فو لانو دي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبتلا كا صلي كي أنغا كرابين كا نو دي محمد المصطفى كرامي ني أكا سنو أمبا فوكو اللهم صلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. كداكا كينا تكيكوكو هرمدي نباكي kananyina jujoko bono nyode fo ko aramade gani ka jigi ibiyoro la ital na urmina e ka jigo la folo o kuma na ni ay ambe jedu ko non sanfe panga na foto jikan jigo taw ani gele ka taw no bela jile dara kando de kama odi muhammadul mustafa yotmana aka ka sangani wati bela jile anga soli chaya kana sodimo o kuma na aka jemu kamandi no de special ramadani aka jabarani so sanfe no de penal tv abe sigi awyi jena tige dungo do sum tugolen kofe ani awbe na jeka masala o kuma na kunu femuntu yanga imam baye no de alhaja mulay suleiman balu ana letme nywanka ya antme ka kuma femunde shaqatul fitri o kuma na antla ka wele blama ko kurabi ananga keneka no amena kuma somantia mimbe shu belebele ba mi ni ambe ka nyini no de laylatul qadri nakuma ko inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alf ash-shahr tanazzalu malaikatuhu wa ruhu fiha بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وكمانا سبيل بيل باميني على سوين كرنغري كلو باين كوننا سمي نو إلا تجسوي سمي نبويا تشامان با كوننا نموبوكا بدو تشاكونو إنافو بافاين تومي نشوتان لباينا تنسيرا أن كنتي نودي على كريم محمد صلى الله عليه وسلم أكمي لما مسيري كوننا كاكا بدو تشايا كاكا سوفسيلو تشايا كايا فانينو تشايا ale min sanu ale min garantileno dali bela jile ko be dara ale allah ale alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam min kama o ma bali ale be sufasiluke abi naflauke abi shukruke abi allah ya fanyini janko an jonjuru muto o kuma na an sigina ka anga imam ba wele kana kene kan bi akana anga sika kuma ni shubelebele bayin fo samantiya min ba kono bunya min ba kono an kan ga femunu ka kono akasikana aka ulu nyafoye okuma namba foko imam nyena. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Balu amba inichi ire amba bomonongo ko ire chike ko nyuma ko harama dembe fo ola okuma na amba foko inichi ire kadaka nimbara no bere jile ire barawdi harama di be fon fe minge kana miri kiba kemai wali kile kiba kemala ne nyumange nyuma yaki yere di ma kemai ni juguma fana ke juguma infana yaki yere da ima kemala kadaka atono folo folo ede ba munofa nyuma munu mbeka ke ninga dine wala seka harama dumbo fili konnana ambanye Allah subhanahu wa ta'ala fa ala kisara nai amin ya rabbi nga kinere edo inshallah kinere edo ambi fo ola kosobe kasi ngatla ki fo ala inshallah anyi wele ko rabbi nala sana anga sika jeka masala shu bilibili baka shumi ni o dumba shui nan kote kuma bakuru bala antla ka fo do yi matuguni ko laylatul qadri su do yere ko latike shu o latike shu ni nasira ambayi jamana yin fantani nani bere jilife jiye be na précisément ambe kuma yanka kadaka ambe yandi
ibai wajulu kelaw de be fambere jelefe munu masika ta wajulu kero la ulube bishiru konna na selila munu masika to le beta soro ulubu ka duko nawna uye nafla munu mekara moda wala kele u yerebe munu do ubuko nafla nunu nyana maya fukata si fajiri kena chilima ninga jikuru ke ka Allah subhanahu wa ta'ala ya fadili sungolo shu bele jili kono do bake meni mfana shu do de shu mi mfana krengerele do shu to chema ni mawbuka batu chaya konna na wajulu kelaw be fambe ube mishiru kono ubanka bedawla sibe mun ye ulube karamgo wele kana ayna nga sigida kono ko dinawla si karamgo do beta balon tanterewna musu be bo demsion be bo makoro be bo hali munu mangene do ba nyini o do masine na ko sekata nin kenen nun kata nyana maya akana fo ko nin shun temena ko uluma seka fu sura konnana amma nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe la tgesin ya fa beke munu ma e latige nyuma be boli munu nga soro faraka heraw kan kata faraka ona nywana chama kan ala kan yuluma masa amin ya rabbi munu fana ni ya fa beke uluma ala kan ya fa baga no fa chama amin ya rabbi yani ni ala fa kan yulu chama amin ya rabbi ko ni ndo nyi do mbade anyi wile kana ngasika kuma laylatul qadr ka bunya munu ba kono ngasika woni fo harama donyi inshallah imam Suleiman Balo ala sana الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله الذي أنزل القرآن في ليلة مباركة أي ليلة القدر حيث قال عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل تعاروا ليلة القدر في أشهر الأواخر وفي أوطارها أو كما قال صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله مفولي يعني تنواني ولي من دو أمو كيكا أو سرو الحمد لله أو من يتلسو بارك الله فقط أسي مغنو نيمانا والمنو قلوب أنا الحمد لله الحمد لله أن على التنون كولي من دو الله تعالى مي القرآن باجي سمولو لا كرنجر نياما كبلا تيجي سمانو ليلة القدر الله أكبر أيافو القرآن كنا سورة بيكون تاني سورة ولون فلاناندو سورة إنجينا مكة سورة القدر أمباركو سورة نكلا كو أي قرآن جيجي لا تيجي سولا أكو مبيلا دنيا مي لا تيجي سوي أكو لا تيجي سو أهيرك بوقت ما كلو بكرين عنيو ناتي مين كنو الله أكبر أكو سوينا الله تعالى كملكه وبيجي uru meleke ko fene be jigin do ko sayyidina jibril do ko ko meleke warado ko kisi de bo suina foka ta se fajirima su be kisi de ba kono foka ta se fajirima Allah akbar ni sura en kore kuma la sura yala o ko fa ame kisi ne manyi ni ala fa ka jide ala kira baka sallallahu alaihi wasallam ala kira min ko ka lailatul qadri kerengere aka nyini sungulu ta labana ako kerengere ne am aya nyini jatiula mi jati duriye no ye a witri jatuye mugane kelen su mugani sabasu mugani durusu mugani wolonfla su mugani kononton su koni mami bena ni suduru kono koni mami bena lailatul qadri ki here besor Allah akbar koni mugami kuma ni ara la ki kuma ni ara here balade amba de la fa la kambe ama Allahumma amin alhamdulillah naka walanda yodi o walanda bay masha Allah sabula shuin ni ala taala kun ya bla sambe kono sambe kanga nyini an kanga nyini na fa koso na blala sambe kono kwa nganyini an kanga nyini na fa koso parce que ko khairun min 1000 shahr ahera ka bo katema kalu bakelenga kalu bakelen ustaz ni ajati ya bebe sam bishegi san saba ani kalu nani kalu bakelen ni san saba ani kalu nani Allah akbar kalu bakelen me bewdima ko lailatul qadri hera ka bo katema kalu bakelenga lailatul qadri te min kono donc be dun te san bishegin soro ani san saba ni kalu nani bon ni ni su kelen soro ni fen fe ka su kelen iye sarakati bo asukele iye kurane kala asukele iye nanfila sele asukele iye nyumaya fen fe ke asukele ka here ka bukati be kalu bakelen taka na ala ko ya bla sane ko nan kan nganyini na ya kerengere ka bla kalu kelen kono sun kalu ay sungalo dala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira na afanye ko ngalila turu kadri nyini ka nganyini ka kerengere ko sungalo shutan laban o sujudi ka damne mugani kelina kelino la su kata se sungolo labama kanga nyino kono ala kira sallallahu alaihi wasallam arisun alaikum ma anittum
ahine dunala akilala ka afanyo ka bete koyi kaya nyini shuduru kono Allah o ya witiri jatuye nan kile na sumo kile mugana osu o ye mugana kelen suye ama nyini nyinni ko rajume wuli ki cesiri doke ala ya su nafila seli wirdi ke kurana kala sarakati bo nyumaya doke ni yoke mugan ni kelen su ni mugan ni saba su sera ki ka wuli ki tuguni ika doke o ko tuguni ni mugan duru su sera no mugan nani nan kilo no su ka duguje mugan duru la ki ka wuli ka doke Allahu akbar o ko fe ni mugan wolon fla su sera no su mi ni mugan woro nan kilo no su ka duguje mugan wolon fla la an fan chaman be uka an ba ko chaman kera be ma ki ka wuli ka doke Allahu akbar o ko fe nan kilo na mugan segina su ka duguje mugan konontona o ya su la ba ki ka wuli ka doke ko ni ma min benani ni ye here be soro ni kuma ni yaran ma ko here batara ki to de Allahu akbar o ni suduru ko lailatul qadri ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kan ganyi ni nunu de kono saznya fi ni bena ma ka here ka bokate me kalo bakelenka Allah taala ko kay qur'ane jigin ka be asuma wa su jonga baraw bel danati Allah taala yoro ha karsa be ni soro ni me karsa soro nyene me awde ibe ni soro ni mi soro de do e yakili be dula yakili be mobili la yakili be furula yakili be dena o bebe la tige sunni aha ibe fi Allah taala ki kishi kasara ma bana ma fantaya ma desema ala ba be dana tige sunni la lailatul qadr sude ko dana tige di suye ina ya fi ka kuma la ko la tige suwa fem min be jon sora ni jon be fem soro usas ke kungo be na nyana bo sumina o suye be muna e kungo be ka nyana bola i jolen fle ibe ka fo ala be fe kan takenni be fe kan takeni wallahi ala ne makuto nga mo min kungo be ka nyana bo amma ko fo itala e kungo be ka nyana bo e mako tala e dale mesnu wala be ko la subhanallah Allah lailatul qadri anyinni ko so kira ma ni suduru fo kan anyino la malik ma tan be de nyana maya sungolo tan laban be akmuri nyana maya an ba Aisha wala kal ala ka jega ba maka fa ala kira sallallahu alaihi wasallam ni sungolo shulaban ta laban musira ko ala kira kuma chesiri abe finin aka tafe akme tafe risiri abe tafe gele ayira ka ko jume aba chesiri jala aba giriya aba dungo lawle ay wuli wayan kunti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wuli aka sila ay wuli aka duoke ni sultan laban min fleni here bay be ni kono kana to ni gata ki to de an ba Aisha hadisa la kali ma wera fenu yo hadisa la kali ala kira sallallahu alaihi wasallam ma kulenga sultan labana ambodi kono nya fiye anga walna temanu ngo sungolo tan san sabade tan fola hine tan flana ya fay tan sabana ko e kan horomali ka bo jahannama o tan sabana lailatul qadri bodi kono sazangan cesira fede ni mo mi cesiri ki ya soro ika sanya ne borade ika nyene ma nyene borade ika kiyama nyene borade no jarila here bade bokono ye kuma fam o ala kira sallallahu alaihi wasallam ay kuma dama fo o kuma no lailatul qadri kula o kanga fo asu ko ala taala bi yafa ala be kuma bolike kan horali ke ka bo jahannama ma me ko mo godo bi ko ala ti yafa luma Allahu akbar donc suinga bo anga hakilito anga na taw mo fe afa kele anga na yolula o ko fe an ba Aisha radiyallahu ta'ala ana ala ka je ka bo ama ako qali ala kira nyinga ko nim bena ni lailatul qadri ngamunde fo duwla ngamunde fo ala kira do fo ka ko fo usaza ambe kan ngandigola ambe kan ngandigola ala ni am badi ummina Aisha radiyallahu ta'ala anha ala ka jaga bama ay kira nyinga sallallahu alaihi wasallam wa ma huwa ala ghaibi bi danunin kira ti konnan juge kira ya do yin fay ali do yin manja Allah ala manja iki do la o kele fulana feminine fora ko mo minnu bo jogo nunun ka ko ni bo ka ko lailatul qadri su ke sente ya fala ika bola parce ni yare bayinga na ka kila ka taji ha amma mo dama do adoy fulani ka foyi mo me fere batu ka farala ka kare be boli batu be jine batu be fere batu ni ma tubi o su ke sente ya fala ado fene jume ma min kala ko shinji tigala ina fo balmama minun tigale me nyogona balmamaw aw tigale ndo nyogona ka aw datige nyogona aka hereti si nyogoma amma ko te nyogonga diguna shinji tigala ko tala
a dɔ ye jumɛn ye dabali jugukɛla mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka jugu kojugu u bɛ dabali jugu kɛ n den o de ka don da la n sinamuso den taara tiɲɛ dɔw bɛ dabali jugu kɛ hali sinamusoma dɔw b'a k'u furucɛ la ni cɛ bɛ yen a kana kɛnɛya n'a bɛ yan a ka kɛnɛya dabali jugukɛla k'ala tɛ yafa o ma a dɔ ye jumɛn ye mɔgɔ min dunbelen bɛ ala ko taa fila ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ma jɛnɛya ni gulɔmi ko ala tɛ yafa olu ma dɛ donc jogo ma jiginnen kɛbagaw ala t'a yafa olu ma su in na su in ka bɔ ala bolo donc a mago bɛ mɔgɔw de la minnu mago b'ale ala la minnu sɔnna ka ko to ye ale ala kosɔn minnu sɔnna ka ko k'ale ala kosɔn fa amma man khafa maqama rabbi wa na'a nafsa anil hawa k'i nin dungɔ k'o to yen ka sira alaw taala ɲɛkun kilenna ɲɛ ustaz n'i ye nin kɛ i bɛ ala ka yafa sɔrɔ dɛ parce que ala de bɛ wele da al min mustakfirin faghfir lahu yafa ɲinina dɔ bɛ n ka yafaw ma wa al min mustarzikin fa arzuquhu gazɛgɛ ɲinina dɔ bɛ n ka d'o ma wa yalima jɔn bɛ nin kɔ n ka nin d'o ma jɔn bɛ nin kɔ n ka nin d'o ma alaw taala ka sɔnni bolo fɛnsɛnnen de bɛ a su danfɛnw ye o bɛ kɛ lailatul qadri su de wa su in ma dɔn précisément k'a walawala ko nin de don jaati a tɛ wuli la o ma dɔn kira ko k'an k'a ɲini su dɔw de kɔnɔna la don dɔ a ni sahabaw tora baro la a k'u k'a kɔnɔ ko n'a donna so kɔnɔ n'a bɔra k'a bɛna lailatul qadri f'u ye sanni kira ka bɔ sahabaw mankan yɛlɛnna ɲɔgɔn sanfɛ kira nana a ko n kun nana de mina o kibaruya la mais ko mankanw yɛlɛnna ɲɔgɔn sanfɛ ne bɛ n daje nka n b'a fɔ aw ye n'a kɛra su min o dugusɛjɛ an bɛ bari nɛɛma ba la dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kɔ hadisa lakali cogo la dɔw ka faamuya kɛra ko lailatul qadri bɛnna sunkalo 27 su de ma dɔw y'o fɔ dɔw ko 21 su dɔw ko 23 dɔw ko 25 dɔw ko 29 nka lajɛ ta al kira kɔni ko su 5 parce que a ko an k'a ɲini witiri jatiw la a ye su 5 kɔni de fɔ n ye su minnu f'i ye n'an tilenna 20 na k'a dugu jɛ 21 na n'an tilenna 22 la k'a dugu jɛ 23 la n'an tilenna 24 na k'a dugu jɛ 25 la n'an tilenna 26 la k'a dugu jɛ 27 la n'an tilenna 28 na k'a dugu jɛ 29 na kira ko nin su 5 k'an k'a kɛrɛnkɛrɛn ninnu de kɔnɔ ya rabbi ala k'an bɛn a ma o tɛmɛnen kɔfɛ duwawu in a man jan n y'a f'i ye a man jan dakuru ɲɛ kelen an bɛ se ka segin a kan sa i b'a dɔrɔsi e ko tɛ m'a dɔn e bɛ se an bɛ ni lamɛnbagaw de ani lajɛbagaw allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni akora jumɛn allahumma ko ya ala innaka ikado ala afuwun yafa masai tuhibbul afwa ibi yafa fe fa'fu anni alayka yafa nima sa do be de fle ebina ye war ma foni kono de ma fa kono muso ma fa kono no fembe foran ko minute kile ko nana ni sika foko chama ke sika foko chama ke dakurunya dama allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni iba fa ala te son tambo ibsika chama fo minute kile ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yekuma fam lailatul qadri su an ba isa ko ibo ke précisément do mo go bana ka fo bon ka fo sia ko bon ni mun fora nye allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni akan ke adadu jumauna do ba fo keme ni tan kili keme fla hal ni bata ere kadi ambe sika damine jumauna parce que kada ka numéro do fana dilelo an kan ga jati dun ta jati mununa ka yele fo jati de munu fana na ala ka ni sababa allahumma amin yiba go bo numéro na ango dilame bo no ante numéro te dinna sabula muna fa ko salamun hiya hatta matla'il fajr waati fara ko kisi be suyin kono fo ka taa se fajiri yenge waati ma donc ça su be ke ni folla su be ka folla ni da ko da mena sisa fo ka taa se sungolo tili bisa fo ka taa se alabama su be ka folli ni ferela waati mun na den kere fe ka fo de ka fo ni yere sanene do waati mun ay sigili fo da jukoro ayal ni an balaka min masanu qur'ani ayatew fi ka kala an ni min masanu qur'ani ayate fi ka kala ya fam qur'ani ayat kallen be bali ka bo ambala ka ma wati min nu masanu wa gulonin te selji ko fenena nga selji ko ba to telia parce que inna allah yuhibbu tawabin yuhibbul mutatahhirin ala be tubi jon fe ala be masanu man fe ni sanuya o fenen kadi ala no ta ala gulonin to la allah akbar ni ala ka ya fa soro
ibe ala ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ba bɛɛ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ ni ala ka yafa sɔrɔ de ala ka janya ye e bɛ min ɲinina ala b'a dɔn k'a di ma se b'a ye a b'i yɔrɔ dɔn a fanga b'a la fanga b'a bala la foyi ko dusukun kanunen ka taa mɔgɔ ma min bɛ ɲumanya k'a ye e ka ɲumanya min bɛ bɔ ala la e ka ɲumanya min bɛ ala la sɔrɔ o y'i ka duwawu de koyi a y'o fɔ kul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum ala mago b'an ka duwawu de la n'i ye nin kɛ i ye duwawu de kɛ aw sa ne duwawu bɛɛ ye dɛ to i ka nin fɔ k'a caya o la fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ fɛn caman na donba kow la nka Laylatul Qadr kɔni la fɔnkɔɲɔgɔnya t'o la dɛ ayi fɔnkɔɲɔgɔnya t'a la bɛɛ b'a ɲini min b'i ta kɛ tahajjudi ye bɛɛ b'a fêter min b'i ta kɛ tahajjudi ye ka si ka seli kɛ o b'a ɲini an ka baɲumankɛw yɛrɛ bɛ nɔnɔw ni fɛnw san ka dumuniw ni fɛnw caman san ka taa di misiriw kɔnɔ sali munna b'a kɛ yan ko n'i ye ko o ko kɛ a su kelen khayrun min alfi shahrin k'a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo ba kelen kan o promo est-ce que i bɛ k'o dan dɔn ayi maa t'o promo dan dɔn a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo ba pourcentage joli wa a ka bon n'a ye siɲɛ joli siɲɛ hakɛ ma fɔ mɔgɔ ye a ka bon n'a ye siɲɛ hakɛ joli o ma fɔ mɔgɔ ye o la alakira sallallahu alaihi wasallam a kun b'a ɲɛnɛmaya alakira ka hadisaw bɛ yen a ko ni mɔgɔ min ye Laylatul Qadr ɲɛnɛmaya su kelen i limaniyalen i jigi dalen don a baraji kan k'Alahu taala b'i jurumu tɛmɛnen yafa i jurumu tɛmɛnen o ka ca koyi o ka ca e san joli k'Ala b'o yafa su kelen in na ni ala y'a minɛ ye ala b'o yafa o ma gɛlɛ ala ma o ma zalika ala la bi azizin o tɛ ko gɛlɛ ala ma o ala de bɛ jurumu yafa segin kɔ tuubi taa ala ma ya ayyuhallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah e min delila ka tiɲɛni kɛ ka n'i jigi tigɛ ala ka hinɛ la ala bɛ tuubi jɔn fɛ tuubi e min bɛ yen k'i juguman kɛ Alahu taala bɛ mɔgɔw fɛ minnu bɛ segin ka taa Alahu taala ma segin ka taa ala ma ala yafa deli su in ustaz a ɲini dɛ a ɲini n'i y'a ɲini t'a jɛ o kira m'a f'i ye ko su 5 wa n'i y'o su 5 bɛɛ ɲɛnama i b'a sɔrɔ dɛ i b'a sɔrɔ ustaz i b'a sɔrɔ i y'a faamu bon min ye 27 ye an fan caman bɛ min kan o jate dɔnnibaa minnu y'o fɔ ko 27 don u y'a dalilu ta min na a dɔ ye Laylatul Qadr fɔlen don kuranɛ kɔnɔ suratul Qadr kɔnɔ siɲɛ 3 de inna anzalnahu fi Laylatil Qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr Laylatul Qadr a fɔra siɲɛ joli siɲɛ 3 donc a kan ka bɛn Laylatul Qadr n'i y'a jate a bɛ bɛn arafu 9 de ma lettre 9 donc 9 sigiyɔrɔma 3 a fɔra siɲɛ 3 lettre 9 do sigiyɔrɔma 3 o ye 27 donc olu ko 27 su don o y'a dalilu ko ye o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni alakira sallallahu alaihi wasallam a kumana sanayɛlɛn ani nisu shaban kana se Laylatul Qadr ma n'o ye sunkalomakɔnɔ ani sunkalo ani arajaba a bɛ daminɛ arajaba la donba dɔ bɛ arajaba kɔnɔ n'o ye sanayɛlɛn su ye o y'a 27 su ye sunkalomakɔnɔ kɔnɔ o donba ye 15 su ye sunkalo kɔnɔ ta ye 27 su ye Laylatul Qadr n'i ye nin 3 lajɛ i b'a ye a bɛ bɛn sen ma arajaba 27 sunkalo fɛnɛ ye 27 sunkalomakɔnɔ b'o ni ɲɔgɔn cɛ o ta ye tile 15 su ye donc i bɛ n'a ye n'i sigi ka lajɛ n y'a sɔrɔ bi denmisɛnninw na ko bɛ yen i b'a ye ko dɔ b'a kɔnɔ 27 o camancɛ o fɛnɛ bɛnna 15 su ma donc laɲini dɔ bɛ ko in kɔnɔna la a bɛ bɛn sababa ma donc minnu ko 27 don a fan caman y'a fɔ ni nin hakilinaw ye ani hadisaw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ lakali sahabaw fɛ k'a fɔ ko alakira ko su min n'o don a dugusɛjɛ aw bɛɛ bɛ nɛɛma sɔrɔ sɔgɔmada fɛ k'o dugu jɛra Madina ka sɔrɔ nɛɛmaba bɛ yen k'o bɛnna 27 su ma mais o bɛɛ ye sahabaw ka kuma de nka n'i danna kira ka kuma ma o la ablagu o de danna selen don parce que o kɔni na i tɛ fɔ a kɔ i tɛ fɔ a kɔ dɛ n'i y'a ɲini o kɔnɔ i t'a jɛ o la n y'a f'i ye n ko n'a tun bɛ san kɔnɔ k'an kan ka ɲini mais a kɛra kalo 1 de kɔnɔ sunkalo wa 10 laban an ka ɲini su 5 sa ɲɛnamayali tɛ foyi k'i la wa i b'a ɲɛnamayali min yɛrɛ kɛ n y'a f'i ye n ko latigɛ su don salo ye sɔrɔ lahala dɔ la duwawu kɛ sani san wɛrɛ cɛ i ka bila lahala la min ka ɲi n'o ye salo tun tɛ cogo dɔ la duwawu kɛ ala deli a su la duwawu jaabi su de don Alahu taala b'i yenge de a ka jɔn kan ka surunya n'a ka hinɛ ye i sunna Alahu taala de i ye nafila seli ala de wa su in ala de y'a bonya fɛn dɔ ɲini ala fɛ a su kɔnɔ dɔrɔn ala b'a k'i ye
يا فهم ودي ليلة القدر أم بعد ليلة في يا ربي على كان بيعمل أننا قرآن سورة بيجون تو أنا ولون فلان أنيلو سورة بيجون تو أنا ولون فلان أودي سورة القدر ياك ما فهم على كان سبب اللهم آمين إمام أمبيفو دانتي فولي منا إن شاء الله يكاني لاسيلي نونونا نالا سنة نوي ليلة القدر نبي وكيسا مينكا إنا فو يربورا كافو تشو منا سيسا ما كان شو ميني شو دورو كونو نوي مغاني كلي شوي مغاني سبا شو مغاني دورو شو مغاني ولون فلا شو مغاني كونونتو شو مغاني سيغا دوجي مغاني كونونتو لا ni mami yɛrɛ fana ye nin su ta in bɛɛ fana ɲɛnamaya i tɛ fɔ a kɔ i tɛ fɔ a kɔ abada i yɛrɛ tilala k'a fɔ su kelen min n'a kan ka bɛn san 80 ni san 3 ani kalo 4 alabato ma an maa minnu bɛ o si sɔrɔ bi a ka dɔgɔ a ye kira yɛrɛ o fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ale mantun si fan caman ko ye ka bɔ 60 la ka taa 70 la wa ko caman t'o sɔrɔ Allahu akbar kira o fɔ sallallahu alaihi wasallam donc mɔgɔ caman t'o sɔrɔ donc an kan ka bato caya o kɔnɔ ka tila k'a yira k'a fɔ ko ala kira yɛrɛ tilala ka fayida dɔw de ka yafa ɲini cogo fɔ anw ye an bɛ se ka mun kɛ cogo min na an bɛ se ka ala ka yafa sɔrɔ kira mana fɛn min bɔ k'o fɔ maaw ye o ye fɛn ɲuman ye fɛn ɲuman ba dabiri ani yɛlɛma o bɛ anw de fɛ yan o tɛ ala kira fɛ n'o ye dakuru ɲɛ damadɔ ye sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ anw ye an k'an jija o la dɔrɔn cogo min na an bɛ se ka ala ka yafa sɔrɔ maa min ye ala ka yafa sɔrɔ ni ne mago bɛ e la e kan k'a ɲini de bɛ se ka diya ne ye cogo min n'i diyara ne ye ne jɛfɛn t'e bolo bilen mais n'o y'a sɔrɔ ne man di e ye ne bɛna se ka mun ɲini e bolo a ka gɛlɛn ni an ba Aisha y'o ɲini kira yɛrɛ di Aisha ma an bɛɛ lajɛlen kan k'an cɛsiri o la mais Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ni sera k'a kɛ hali tile mumɛ bɛɛ lajɛlen ala ka dayɛlɛlen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'a fɔ i bɛ da kongo yala sefu bɛ a tɛ yen wa o tɛ ala ye n'i y'ale wele waati o waati a b'i ka bila la garidi tɛ yen maa wɛrɛ tɛ yen n'i y'ale wele dɔrɔn i bɛ bɛn ale yɛrɛ de ma a bɛ dépend i b'a wele ni wele cogo minnu de ye nka nin kɔni ye wele cogo tilennen ye wele cogo jɛlen don min dira anw ma ni kira yɛrɛ fana y'a ta k'a di Aisha ma a n'a mantonw bɛɛ lajɛlen sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ lajɛlen kan k'an jija o la k'an cɛsiri o la nin waati laban ninnu kɔnɔna na su min ye latigɛ su ye manton minnu tɛmɛna olu ɲɛ bɔra anw fɛ olu y'a ɲini u ma sɔrɔ a ma di olu ma mais a dira anw ma ala y'anw kanu ala y'anw kanu ni i y'a ye fana ala y'i da i ka d'a ye de ala tɛ maa si d'a man di maa min man d'a ye mais i fana kan k'i cisiri ala ye minnu fɔ kira taara ni taasira ninnu ye i ka se ka dɔ k'a la i tɛna se k'a kɛ fo ka s'a dan na mais i kan ka dɔ k'a la i n'a fɔ aw dɔw ɲɔgɔnnaw aw ye caman bɔ fɔ anw ye aw ye taasiraw caman jira an na mais an b'a ɲini dɔrɔn ala ka tulo kunnandi di anw ma an bɛ se ka lamini kɛ ni tulo minnu ye ka dusukun ɲuman d'a ma dusukun bɛ se ka kumakan ninnu capter captation dɔ de bɛ yen ni dusukun ye fɛn min capter dɔrɔn o y'o bannen ye an b'a ɲini ala subahana wataala fɛ ala ka bila o taasira ninnu kan hali bi imam Moulay Sulemani Balo o Laylatul Qadri mun filɛ i yɛrɛ f'i ka kuma na n'o y'a sɔrɔ a kan ka ɲini san mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an kan k'an cɛsiri k'a ɲini a kɔnɔ jango n'a fɔra k'a kan ka ɲini kalo kelen kɔnɔ o kalo kelen fana bɛɛ tɛ waati dɔw de jira la sutan laban kɔnɔ kan ka ɲini o sutan laban kɔnɔ o sutan laban fana kɔnɔ su 5 dira anw ma kan ka ɲini o kɔnɔna na an bɛ mun wɛrɛ kɔnɔ bilen kan ka ɲini an bɛ fɛ i ka kisa dɔ fɔ u y'a jira ko sahaba dɔ tun bɛ yen ale ka bato fɔra k'a ka bato fɔ fo kira yɛrɛ kilara k'a fɔ cogo di nin ye nin bato ye nin ye nin bɛɛ kɛ ala ye ale bɛna se ka mun kɛ fo ka ko nin na n'o sɔrɔla ka na nin yɔrɔ in ta k'a d'a ma
kisɛin i ka se k'o da dɔw la o t'a dɔn ko in ka di maaw ye kojugu alhamdulillah ala k'a ni sababa bɛn awɔ mɔgɔ caman b'o de dɔn Laylatul Qadri kisa la mais kisa wɛrɛw bɛ yen k'a sɔrɔ o fɛnɛ tɛ nka ni ala sɔnna kisa bɛ hali kisa wɛrɛ minnu bɛ yen an mago bɛ olu fana na ala k'a ni sababa bɛn fɛn min bɛɛ ti sɔrɔ o bɛɛ ti to yen i ye min fɔ mɔgɔ caman b'o de dɔn o ye Shama'un al-Ghazi Shama'un al-Ghazi a tɔgɔ ye Shama'un al-Ghazi o kɔrɔ mɔgɔ min ye guerrier ye jihadikɛla don ale tun ye Alahu Taala ka maa ɲuman ye Shama'un al-Ghazi ala tun y'a sɛbɛnciya ka fanga di a ma k'a ɲɛsin juguw ma n'o ye kafiriw ye a bɛ Alahu Taala ka diinɛ de lase jihadikɛla de tun don ale ka jihadi a kelen de bɛ wuli a bɛ taa juguw kɛlɛ a kelen bɛ wuli a bɛ taa juguw kɛlɛ ala tun y'a sɛbɛnciya ɲɔgɔnmɛ dagɛlɛkɛ o tun b'a bolo o tun y'a ka kɛlɛkɛ matériel dɔ ye ala tun y'a kɛ mɔgɔ ye k'a lajarabi ala ye muso min d'a ma muso in ma kɛ limaniya jɔn ye muso ni juguw da bɛ filen kelen na Shama'un al-Ghazi ni juguw bɛ ɲɔgɔn na a ye kalo 1000 de kɛ a bɛ ka juguw kɛlɛ kalo 1000 a y'o de kɛ a bɛ ka juguw kɛlɛ i n'a fɔ san 80 ni san 3 ni kalo 4 ale y'o de kɛ a bɛ juguw kɛlɛli la parce que ni nin fɔra bi a bɛ k'e bolo kabako ye fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ si sɔrɔ mais bi si tɛ ka labɔli kɛ o ye ɲɛnamaya cogo ye n'o tɛ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ san nabila ninnu ye san 900 ni san 50 kɛ wajuli la ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ san 900 ni san 50 a y'o kɛ wajuli la donc i bɛna dɔn anw ma bɛrɛ sɔrɔ si la Shuaibu tun bɛ Madiyana tafsir tigi bɛna n'a ye ko Shuaibu ye san 3000 balo san 3000 a y'o bɔ Madiyana donc si ma labɔli kɛ Shama'un al-Ghazi si cayara a ye min kɛ jihadi la o de kɛra san 80 ni san 3 ni kalo 4 ye kalo 1000 de a y'o min kɛ alakira de bɛ k'a baro bɔ sallallahu alaihi wasallam sahabaw ye ne ye sahabaw fari faga dɛ ustaz ne y'i miiri anw caman de bɛ bɔ ka taa jihadi la n'an bɛ taa jihadi la i b'a sɔrɔ matériel b'an bolo n'o ye kɛlɛkɛ matériel ye an jigi dalen don olu kan nka an ka jihadi ta bɛɛ tile 1 tile 2 an bɛ segin jihadi o jihadi bɛ f'i ye a dɔw ma mɛn koyi ka wuli ka taa ka se a yɔrɔ la jihadi kɛra tile 1 tile 2 jihadi banna i bɛ segin kɔ Uhudi kɛlɛ min bɛ f'i ye Badiri kɛlɛ min bɛ f'i ye a bɛɛ kɛra o ye mais ko mɔgɔ dɔ fɔra lahara o bɛ ka alijinɛ min ɲini e fana bɛ k'o ɲini ko e san 80 ni san 3 kɛ jihadi la e yɛrɛ bɛ sina k'o bila i yɛrɛ ɲɛ tɛ k'a fɔ karisa bɛ don ni ye alijinɛ kɔnɔ karisa ka surun ala la ne ye donc sahabaw dusukun kɛra a bɛna koron tellement que u tɛna se ka nin ta ɲɔgɔnna kɛ u y'o ka baara kelen ninnu voilà u y'o mɛn ka tila ka n'u yɛrɛ ta in lajɛ danfaraba b'a cɛ u tɛna se k'o ɲɔgɔnna kɛ bon ni mɔgɔ bɛ keleya fɛn na ustaz i kan ka keleya nin de la n'a bɛ ɲɔgɔn da fɛn na a kan ka ɲɔgɔn da nin de la wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun ɲɔgɔn dabaw kan ɲɔgɔn dan nin de la n'o tɛ diɲɛ tɛ foyi ye e y'a sɔrɔ ne m'a sɔrɔ don dɔ i bɛ taa k'a to ne m'a sɔrɔ ne fana tɛ taa n'a ye wa a bɛ munumunu de dɛ nafolo bɛ munumunu de bi waritigi o ye sini fantan ye sini fantan ye bi waritigi o bɛɛ bɛ munumunu mais min ye Alahu Taala ta ye o de baraji ka bon dɛ sawabullah ala ta de ka bon donc sahabaw natara o de nɔfɛ Alahu Taala nana alakira sallallahu alaihi wasallam sɔn ka sahabaw sɔn fo ka na e ni ne sɔn a fɛ a ye kuranɛ kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ ka kuranɛ di inna anzalnahu fi laylatil qadri ala ko anw masaw taala de ye kuranɛ jigin latigɛ su la donc kuranɛ de nana sisan a bɛna latigɛ su fɔ an ye parce que a jiginna su min na o bɛnna latigɛ su ma ala ko wa ma adraka ma laylatul qadri kuma bɔra kuranɛ ko kan sisan mun de ye laylatul qadri n'i m'a dɔn laylatul qadri khayrun min alfi shahrin a ma don a kuma la fɔlɔ dɛ a ko a hɛrɛlen don ka tɛmɛ kalo 1000 kan o kɔrɔ nin ta 1000 nin su kelen hɛrɛlen don ka tɛmɛ o kan Shama'un al-Ghazi ta sahabaw n'a ye nin minɛ nin su kelen a bɛ hɛrɛ min sɔrɔ nin na ala yɔrɔ baraji min bɛ sɔrɔ nin na o hɛrɛlen don nin ta ye sabula o su ka bon ni ala bolo o su ka di ni ala ye min ka ko caman kɛrɛnkɛrɛn k'a ko su la n'o tɛ su bɛɛ ala ta ye san bɛɛ ala ta ye waati fɛn bɛɛ ala ta ye a y'o kɛrɛnkɛrɛn k'a ye kuranɛ jigin o su la ko su in na tanazzalul malaika ko mɛlɛkɛw bɛ jigin nin filɛ a b'a ka jihadi la a kelen de bɛ k'a ka jihadi kɛ nka mɛlɛkɛw de bɛ jigin ka na fara e ni ne kan
aw be sella aw be fen wɛrɛ la mɛlɛkɛw de faralen bɛ aw kan mɛlɛkɛw b'u k'u ka duwawu fara aw ta kan mais mɛlɛkɛw ka duwawu tɛ alijinɛ ɲini ye u ka duwawu tɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ jahanama ma est ce que i bɛ k'a faamu u bɛ k'o bɛɛ fara aw ta kan mun kosɔn aw ka duwawu ka se mɛlɛkɛw bɛ k'o de kɛ donc Shamawun al-Ghazi tora nin de la ala y'a kɛ juguw nana se a muso la ka hakilina falen ka na diɲɛ masirimafɛnw di muso ma ko muso k'a siri ka d'u ma ka su ka bila cɛ la awɔ muso y'a siri ka jugu wele k'a siri la juguw nana a y'a k'ala tɔgɔ fɔ k'a yɛrɛ yigi ala y'a fɔ ni ka bɔ juru la o kɔfɛ a sunɔgɔra muso nana a meleke jɔlɔkɔ la ka jugu wele jugu nana a y'a k'ala tɔgɔ fɔ ka yigi ala y'a b'o la a ko muso ma juru y'o nɛgɛ y'o ni si tɛ se e ye ne muso de ye aw b'aw si kɛ ne siri la a tɛ se fɛn kelen dɔrɔn de bɛ min bɛ se ka ne siri a y'a kunsigi jira ko n'a sirila n'a kunsigi o de bɛ se k'a minɛ muso y'a kunsigi de tigɛ k'a siri n'o ye k'a di a jugu ma a dira jugu ma o y'a minɛ a ma se k'a yɛrɛ bɔ a kunsigi la parce que o tun ye segere a ye segere kalifa muso ma jugu nana minɛ ka taa bila so belebeleba k'a gulon yen ka to ka kɔnɔna juguyaw de kɛ a la donc a y'o tɔɔrɔ fɛn fɛn kɛ yɔrɔ ni tɔɔrɔ fɛn fɛn ye mɔgɔ sɔrɔ ala ka sira kan ko fila don a b'i baraji bonya walima a b'i jurumu dɔ yafa donc a y'o dimi fɛn fɛn santi a y'o douleur fɛn fɛn sɔrɔ o bɛɛ farala a baraji kan wa o bɛɛ kɛra fura min kɔnɔ o de ye kalo 1000 donc ale n'a ka nin bɛɛ anw m'o ɲɔgɔnna kɛ mais n'aw ye nin su kelen ta ka ko dɔ kɛ ala ye ala bɛ min di anw ma k'a t'o di nin ma الفضل بيد الله فمن على دتير يوتي من شاء على دي بعد مغما مي اجاره كفوني سننا على من دا ما وفنا غاچاو e bɛ ko kulonkɛw la ala belebeleba de d'a ma mais anw de fana diyara ye ka tɛmɛ nin kan a ye belebeleba di anw ma sabula mun na bi akramal rusuli kunna akramal umami ni cidenw ka fisa man ci cilen anw ma an kɛra mantonw ka fisa man ci ye an ka fɛn bɛɛ ka bon manton tɛmɛnenw ta ye i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ nabila Musa ye Lailatul Qadr ɲini ala fɛ nabila Isa y'a ɲini ala fɛ parce que su in n'i bɛnna a ma fɛn ba de b'a kɔnɔ u bɛɛ y'a ɲini Allah Ta'ala m'a d'u ma a y'a kɛrɛnkɛrɛn ka di kira n'a manto ma sallallahu alaihi wasallam donc o de Lailatul Qadr su Shamawun al-Ghazi a ka ko minnu kɛra an b'o bɛɛ ɲɔgɔnna baraji sɔrɔ an b'o bɛɛ jurumu yafa sɔrɔ an bɛ kɔrɔta o bɛɛ sanfɛ n'an ye Lailatul Qadr ɲɛnamaya mais k'i sa Ustaz y'a surunya ka di ma n'o tɛ a ye jihadi kɛ koyi i n'a fɔ an ɲinina fɛ cogo min a ɲinina fɛ o de don dɛ a ɲinini fɛ cogo min na i b'o de kɛ i se ma ko mun na nafila la duwawu la kuranɛ kalan na sarakati bɔ la ɲumanya la sinji tugu la a bɛɛ kɛ kɛlɛkɔrɔw banni na o bɛɛ ye ɲumanya de kɛlɛw ban segin kɔ sigida kɔnɔ ɲɛ bɛ dɔ la se t'a ye i bɛ se k'i d'a ma i b'i den kɛrɛfɛ k'o d'o ma Allahu subhanahu wa ta'ala jati kama o bɛɛ ye koba de wa salon y'a sɔrɔ kuma dɔ i kun ka kɛnɛ i bɛ jiw san mɔgɔw bɛ taa misiri la u bɛ jiw min i bɛ taa ni jiw ye i bɛ taa ni nɔnɔw ye a ye se ka min kɛ i ka se la o yɔrɔ n'i sera o yɔrɔ ma n bɛ fɛn kelen f'i ye sun tigɛ ka to ka mɔgɔw sun tigɛ i b'a dɔn nin jan ka bon kojugu wa parce que ala kira ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔ dɔ sun tigɛ ala bɛ sunbagatɔ ka sun ɲɔgɔnna d'i ma baraji la e mɔgɔ 10 sun tigɛ Ustaz o ye baraji joli aw ka ca surtout minnu b'a kɛ don o don b'a kɛ don o don siradaw la fara siradaw ni fɛn wɛrɛw kan ni baraji ka bon dɛ baraji ka bon wallahi ni baraji ka bon baraji ka bon donc i cɛsiri ni caman kɛli fɛ mɔgɔ sɔrɔ i ka su in n'i ye su in kelen sɔrɔ Ustaz k'a ye i ka dossier la dɔrɔn lahara Ustaz o ye kunnajaba ye dɛ i ka sun i bɛ ka tila ka maa wɛrɛw fana tigɛ ka fara ko kan Ustaz nin ye kunnaja belebeleba de ye a fisamantiya bɛ ala de bolo ala b'a di dɔ ma sinon wari tɛ kuma dɔ wari bɛ kɛ mɔgɔ mun nin tɛ sɔrɔ kuma dɔ fɛn wɛrɛ bɛ kɛ mɔgɔ bolo nin tɛ sɔrɔ mais nin ye fisamantiya de ka bɔ ala yɔrɔ wa a b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min y'a diya mɔgɔ min ka d'a ye an b'a deli ala fɛ ala k'a d'an na donc Shamawun al-Ghazi ka kisa kɛra tan o tɛmɛnen kɔfɛ masa Sulemana n'a nana o fɛnɛ na ale ye san 50 ani san 3 a y'o de balo Sulemana si san 50 ani san 3 a y'o de balo i ye kuma faamu masa Sulemana ye min kɛ jihadi la a ye min kɛ koyɔrɔw la n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a ka masaya k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ kɛra o ma kalo 1000 bɔ
amma kalo bakelen bo no san bishiga ambo bo sabe ya fi san bishiga ni san saba o de tewa masa Sulemana e masaya san bi nani ani san saba fako ay san tan ke masaya la afatura donc Sulemana ay minke shila masaya tere ay minke shila o baraji nyona barala Allah taala ko di ema o be soro la tiga sun konnala Allahu akbar bo kisa wero fenen bala feminu kera ka be Lailatul Qadri ma Allah taala do jabi minu ke ka be ama anaye mo ba minu nume sabula nomination be Allah taala bula bi mo do nume dundola kibla place de la waliya do ta kutuba la do ta place wero la ayo min ke Lailatul Qadri la usay kisa be ne pay wala sunna sira bay wajuri kala farfon ne minu me misila u farfon ne minu bu ka sokono u farfon kumbe koy sabula ni benani sumi usazu akumbe ya rabbi ala kambe Allahumma amin ya ala kira warama Allahumma bada foli amba dima inshallah dante foli mina anga imamba no di alhaja imam Moulay Souleymane Balou ñoo defay sangane wati belajili ni aw mako bala wala lula walma dine tasrawla walma mako ñewrewla abashika wili akane ke juru sirawla odi 76 42 69 69 wali kele 66 42 69 69 okmana imam Souleymane Balou ika folika ni ka dakurnya laba alhamdulillah me folika ga tambal maslama bema dakurnya laba mi ustaz anga do ke ñoy sununa ambe do jabi kalola ambe ere ko barawla sungolo barani man kala ka chare akacha do be barani man do ke sungolo la ulut se barani mana tisola ala yo no ya minu ye ay do ke nyoy inshallah che do ki muso do ki che bal ma aya ke nyoy te nyoy ma aya ke nyoy islamo aya ke nyoy wallahi ala ko ka mo ba nga femna do didu wa do ya ala batu 70 وكان لما كدوه كمغمي ني حكي تيلا بظاهر الغيب حكي تيلا كتوغا دوه كاي صدني كوباري ني اكو مثلا قال كاني سو واتان على بابرجي واتان بيما الله اكبر على دي نمي ني فني واتان سورو او واتان فني الله تعالى ببرجي ولا ديما ني با كلمه كي ني على كسراي donc anga duwo ke nyoy anga jamana mako be dola anga société mako bala am be mako bala donc asunu anga duwo ke nyoy ala taala deli sana taala la jarabina masadi ala minu man kala ala nu may ala ka be wana ka fali nyuman inshallah da ko nya dama ka fo be anga duwo ke nyoy ani selibe ka se inshallah anga hakilito nyona anga sinje to se ko dama je akola inshallah nu ne here ko bawle ala min kan Balou bada foli amadi anfilebogoma mali kono ani mali koka auto sokolendo auka jabarani so mandila no di Pinal TV au denke ana balmake jemokan tumbe ka fasira lefe no de Cheikh Mamoud Siye kata faraka anga imam baka no de alhaja imam Moulay Souleymane Balou bada foli ambadama ina fo yere ba kala ma chumina jemokan ngeni besigi awi jiye dongo do sungolo nyanama li kama nanye jemokan to ada ko special Ramadan okmana bi andon kelendo ka kuma ta ningo dawde Lailatul Qadri so ina fo samantia muno ba ko nana la tiga sudo sumindo su barkamando ka tlaka do kawi ka do nyini aw fana fe amma nyini ala fe mimbe ka nyini sun ko nana ala ko no ganene aw belajili anga bado ka chaya ko nana ka ngado cha ko nana aboraka do mum fana fanyi sisa ninga Allah ya fadillahi no de Allahumma innaka afuwun tuhibbuna afu anni ambele jele kan jija sangani wati belajili la ka tuko ke ka ngastaghfiru cha ka ngasufesilu cha ambise fa mun ko nana sibe munu ye kaseka sarkatu bo ka hina fantauna ka hina yatimewna ka dore ke muntu she fo bebe ala siraka berjele ki jija ka anga imam bora ka fanyi sisa bada foli amba dala dante foli mina aka ne juru sira na mo go bala la hala werewla o de 76 42 69 69 wala kili 66 42 69 69 okmana amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ni ala manga jona sina minya soro kene kiliga amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh akambe watibere inshallah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين